Ambalma wani nyangma bi maliatu ga don kibaru bena la sawma abalma muso Fatmata Kamara aleni abalma ke Aliou Hassere fe aywa Fatmata Kamara kibaraj mene bembi ambalma wu an nyotma kibaram mambulo bi ka dakulu kan ode ga fo ayam nale ye egoldon ga jekulu bam ye ulu koni ye boli bado damne bi mimbe kunche arabado février kalo kile muga ani wolonvla konona la o kun kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ni bɔli in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ a bɛ wagati janbɔ kalanso caman kɔni datugulen don an ka jamana kɔnɔ n'o ye gouvernement yɛrɛ ka kalanso dayɛlɛ n'o ye olu kɔni a bɛ wagati janbɔ baara kɔni tɛ ka kɛ olu kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la ni maa ninnu jɛkulu maa ninnu kɔni bɔra ka kalanden minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka kalan kɛ k'u labɔ sabula ni olu toɲɔgɔn dɔw bɛ yen nɔ n'olu kɔni tɛ ka kalan kɛ n'a fɔra ko dɔw bɛ ka kalan kɛ o kɔni ma ɲi an ka kalan ma u bɛ ka welewele bila ka taa karamɔgɔw ma ani gouvernement u ka jɛ ka sigi ka fɔ ko ka kuma kelen ka bɛn nin ko in na walasa olu bɛɛ kɔni bɛ se ka taa kalan daminɛ ɲɔgɔn fɛ sabula ni bɛn kɔni ma sɔrɔ nin ko in na olu kɔni fana tɛ jɛn n'a ye dɔw ka taa kalan kɛ ani dɔw kana taa kalan kɛ wa olu kɔni ka amina ko tɛ foyi ye kalan ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ walasa examen ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔni kɔnɔna la. O tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko kunu karidon février kalo tile 24 bingani wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigi minnu bɛ Kulikoro olu ka dagayɔrɔ la ni a bɛ fɔ ma ko kan ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wale ninnu senfɛ ayiwa mɔgɔ jugu 2 yɛrɛ nin tora a la min ye an ka finitigi 3 ye olu joginna nka an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni maa 2 yɛrɛ ni olu tun joginna olu bɔra dɔgɔtɔrɔso la yɛrɛ ka ban ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko maa jugu ninnu yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na o ma dɔn fɔlɔ nka u kɔni tɛmɛna ayiwa mafeya o poste la ni o ye ayiwa an ka sɔrɔsiw ka dagayɔrɔ dɔ ye ayiwa u ye kisɛ ci yen maaw la ka se ka tɛmɛ ka na fo sɔrɔsiw ka dagayɔrɔba yɛrɛ la Kulikoro kan kɔnɔna na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko o kan in kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ to k'u ka degeli kɛ yen yɔrɔ la fɛnɛ wa u ni nazaraw ka kɛlɛbolo dɔw fɛnɛ bɛ yen yɔrɔ in na yen ayiwa a yira la k'a fɔ ko nin ko maajugu ninnu tun bɛ mobili 2 kɔnɔ ayiwa u y'u ɲɛsin kan in ma k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ taa u ka mobili kɔni ci yen yɔrɔ la ko k'a d'a kan mobili in yɛrɛ tun falen don mugujugu de la ayiwa o de senfɛ u selen kan da la k'a sɔrɔ u y'u ban ka jɔ an ka finitigiw kɔni ye mugu wuli ninnu na ayiwa o kɛra sababu ye u ka mobili yɛrɛ o kɔni yɛrɛkɛra k'a sɔrɔ ma se maaw yɛrɛ ma ayiwa mobili yɛrɛ kɔni yɛrɛkɛra tuma min na o y'a sɔrɔ sɔrɔdasi minnu tun bɛ kɛrɛfɛla la olu de tun joginna nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni k'olu ka jogini o ma juguya kosɛbɛ ayiwa min ye minisiriso min bɛ ayiwa kɛlɛ ko kunna ale ni minisiriso min bɛ lakana ko kunna olu ɲɛmaaw yɛrɛ sera Kulikoro yen nɔ cogo min na u bɛ se ka taa u ka dɛmɛ don a finitigiw ye olu minnu kɔni ɲininen tun don wale jugu in fɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ segin ka na kalan okumu kɔnɔna la karamɔgɔw n'olu kɔni ye baarabila sɛbɛn kura dɔ bila baarabila sɛbɛn kura in kɔnɔ ni a bɛ ka tile 15 baarabila ko fɔ n'a bɛ daminɛ marisi kalo tile 11 kɔnɔna la ka taa bila avril kalo tile 5 kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ni baarabila sɛbɛn in kun tɛ dɔwɛrɛ ye tuguni min ye k'a fɔ a bɛ wagati jan kɔni bɔ u ni gouvernement ma se ka bɛnkan sɔrɔ u ka fɔlenw na o fɔlen ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye min ye k'a fɔ ka gafe san musakako ani ka soko musakako ani a n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ wagati jan kɔni bɔ u ni gouvernement bɛ taa ni ka segin na ni kuma ninnu da la hali bi u ma bɛnkan sɔrɔ o kuma in kɔni na hakilina jiginna na an b'a yira k'a fɔ ni karamɔgɔ ninnu kɔni an bɛ yɔrɔ min na ko bi kɔni bɛ baarabila la n'olu kun ye wagati tɛmɛna n'u kun ye tile 13 baarabila kun kɔfɔ wali bi o baarabila kɔni ma ban u kɔni ye welewele bila ka bɔ olu kɔni sigilen bɛ hali bi ka kuma ɲɔgɔnya ni gouvernement ye olu kɔni bɛ yan nɔ olu ma da datugu olu kɔni bɛ fɛ ka kuma ni gouvernement ye bɛnkan ka sɔrɔ walasa denmisɛnninw bɛ se ka segin ka taa u ka kalan kɛ. O tɛmɛnen ka bɔ yen lakana hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko ONU ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale kɔni ka sɔrɔdasiw 3 ɲɔgɔnna olu kɔni fagara maajugu dɔw fɛ février kalo tile 22 ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko ni sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ ye Guinée sɔrɔdasiw de u tun ye yamaruya sɔrɔ k'a fɔ k'u ka t'u ka dugu la ka taa u ka koɲa dɔw ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ u b'o sira la Sibi ni ale ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ye kilomɛtiri 44 ye ayiwa maajugu dɔw kɔni ye ninnu sɔrɔ yen ka wale dɔw ta ka ɲɛsin u ma ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko wale senfɛ o ni ka kɛlɛkɛden 3 olu ni tora la min ye maa 2 ye olu joginna ayiwa maa 2 ninnu na min yɛrɛ ye chauffeur ye nka ale tun tɛ sɔrɔdasi ye ale fana joginna nin ko in na ayiwa o ni ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ale ɲɛmaa yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin wale in kɔni ye wale jugu ye min kɔni bɛ ka ɲɛsin ayiwa bɛn yɛrɛ kɔni o sabati baliya de b'an ka jamana kɔnɔ ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni tɛna nin ko in to tan cogoya la ko k'a d'a kan olu bɛ n'u cɛsiri hali bi olu nana baara min kama ni o ye bɛn ka sabati Mali kɔnɔna na olu kɔni
bɛna o baara kɛ ayiwa minisiriso min bɛ ayiwa lakana ko kunna an ka jamana kɔnɔ o minisiri ɲɛmaa yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na mɔgɔ minnu ye nin wale jugu in kɛ olu kɔni bɛ se ka minɛ olu ka kiiri min ka kan o ka da u kan ayiwa an balimaw ninnu de tun ye kibaruya ye k'a lase aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la